caman ba euro de do sali la su kelen pe su kelen pe o wariba bɛɛ bɛ taga ten e yɛrɛ bɛ wari dɔ bɔ hali k'i fasa sɔrɔ k'a da koturu masin ma yala koturu masin ma o ya bannen pewu wari taara a taara diɲɛ bolo ala ko kelen si t'a la walaahi ala ko kelen si t'a la. bon bi ni hakili sɔrɔla ni hakili sɔrɔla aw ka segin aw kɔ kana ala ma nin ye nisɔndiya de walaahi a ye dɔ bɔ karamɔgɔ ka baara la. karamɔgɔ tun kan ka sɛgɛn min kɛ aw ye camanba de bɔ a la ni aw ma sɛgɛn aw kɔ ka na diinɛ na o kɔrɔ karamɔgɔ kan ka effort camanba de furu ni hali sa waati bɛɛ an b'a fɔ a ye muso <muchos> a ye sabali a ye nin dabila a ye fini kuntan dabila a ye mɛsi dabila a ye porodi dabila a kana sali lu ye ka taga mariage kɛ a kana sali lu ka taga a kana fɔ a bɛ karisa wele ka na a kana nin si kɛ. bon ni aw y'o aw yɛrɛ ye bi ala ta kɔfɛ o kɔrɔ k'a ye camanba de bɔ karamɔgɔ Allah baara la walahi de

sannani kera madina be duruna na kuma mina suratul hazabi jigina o damna karamu ya ayuha nabi ittaqilla in nabi ma saralani moni me famu chogodi santan wolo vlay baramina alaka kla ka ya wara jigin tuuni sirani don kala o yek a do fala akuma folo ko ala kan se karamu de sallallahu alaihi wasallam wallahi chidi do kira da ka fo onni yana ka fo kala kra kasralani a dabora de kira fo jama ye ku kasra le alanya ina fa suratu talaq damana be chogomana ya ayuha nabi iza talaqtum nisaa fa taliquhunna li iddatihin qala kan ya lakram akam jama de mu sallallahu alaihi wasallam aflana do qala kam kira redim kala kam kira mo parce que alanya sere nanana dama dola alla yali mu'minu taw togo may mekira mais ni ya yi a ye kira ta a tɔgɔma yan k'a kan kira ma kira ka dɔ de fara a ka boni ala ko ala kɛra ka do fara la ɲɛsiranɛ kan o kɔrɔ an b'an ala bato la ala ɲɛsiranɛ dan an tɛ an seko ala ɲɛsiranɛ an b'o de aw ka ala dan o ye aw yɛrɛ ta ala tɛ jigin a la o de kɔfɛ donc ladilikan k'a di aw ma k'a di ne yɛrɛ ma

makoshi bukoro kuma be kola au dika nka dugwa uniyogonci aka bea kan anu kanabu akala ma afirikai ya nate furu cemambe ya gidile no bi da afriki ale de afirikai ka muso gide ya ika naso abulode wuli kijop na iya reta uche bakoro bula abi ibbali ika barala ni chogolati fuka gi makusa ebe bom na edela. ere ba walma ibalma muso walma isigi nyogondo o ere de be wule kan ko manu no fiye ki lamru ti chere ma ki ka furu be A do la ere mu ere be ke ka gidi a chama na o ere te furu la ere e be furu mina o mandale ya te fe o kasabati abeni kuma fi wala sey ka furu fe na kasa yoro basami ku tigele no basaku ma fe Allah o te basaku ma fe o to fe o koro ale ka furu chena ati fe fe na ta kasabati

aya balata hijila aya falata hijila e terensa aka, so ka so rabbi na bilisisa e biya ta ka se ga foike e ka warbe benendo yi musoni de ma bo butu afrika o fene kon na ka kuma do do ko na muti ya ne ni musuka sigi ka nyowa kuma min be bo afrika ka na e body min e be bara ka na mo be fama kuma mi akun yi nyowa na be gele ba woni nyowa ka ala kreere sallallahu alayhi wa sallam am be nyam godu me geledo na kreere ni am baw ni no ya furum soyi kalu keli kreere yo kaate do muso che ga sokolo gelete mu nyato anye makadon mu furu gelede ya to anye makadon sayyidina ibrahim musuf la de kumabulu sarata ani, sarata ani ajara sarata ni ajara ka be mbali an gode kama am boram makako kalama ala ibrahim ayemara ka ajara ta ka boyira ki katana imaka wasru Obaira muso ni nyo nche bembali ya madame ni muso ka gele ya kuna madame Me besra ki ta jere ni dine tani adamadi aw ko Au kwa jere ni furu sade. Ode ye kwa ya mene. Furu dobe ka kontine ka surufuru masa. Ase ni furu sabati lindu. de be Halni ni gele ya ni sinji be balma ya be. Hina fene be. Deo mfene tina pertubre. Pasu be famindo kono kaba ba fala nyeba bala.

parce que wagati bɛɛ fa bɛ na ko n nana bɔ den ye n nana bɔ den ye yɔrɔ a ta f'a da la n'o tɛ den dɔrɔn tɛ sɔ kɔnɔ ye o denba yɛrɛ tɛ aa den dɔrɔn tɛ sɔ kɔnɔ ye o bɛ kɛ sababu yɛrɛ fɛnɛ ye aw ka furu min yobalen do furu yɛrɛ bɛ siri mais ne nan'i ta i dusu fɛ ka datugu cɛ yɛrɛ tɛ don hali n'a donna a t'a den a n'a den tɛ fɛrɛ parce que furu sara waati min o y'a sɔrɔ

ambayi na Allah fi ala kafuru nunu ya kadamu. Asaba <coughs> Wajulu kewro nunu namba fo kachaya. anta jeti mine femba yi. Alwar na chena, yika adama diya ne chena. Adama ni den chena kaba, hal ni jie mgo baye, wallahi ye la soro. Ye la soro. Bo ni den nunu, ayaw jijaka ni den nunu njoko

fɛn dɔ bɛ yen alakira ye kuma dɔ fɔ sɔlɔla alisalima yɔrɔ ni y'an fɛn o fɛn bila ko dencɛ ni denmuso an ka ɲɛna ta bɛɛ b'a fɔ ko dencɛ de n'an bɛ afiriki jogo de ma quoi dencɛ man ka di an ye ka tɛmɛ denmuso man kan alors que kira ki aadisa bɛ yen sɔlɔla alisalima a ko ni ala ye denmuso fila nɔgɔya mɔgɔ fɛn o fɛ ye i k'olu jogo ɲumanya k'u ladamu fo ka taa se u ka furu ma. yesu min gami inke la doni na kalabo yalama ko kai arijinai ya de fora ne a takbir dimsode fura dimsode fura muna faske ajiyar dimsode kwararba kadi katimadden cika a filana jugu sirafai na froko ka yani kai mun kaci yani beyi joe na kenaka wayi musamman da finai asabonan finai adamadden tobi yala c kira bɛ nin fɔ waati min na a ye nin fɔ arabuw de cɛla arabuw n'olu tun ye den musoman sɔrɔ yanni kira yɛrɛ ka ci u tun bɛ dingɛ de tigɛ den musoman ɲanama ka bila dingɛ kɔnɔ o tun bɛ nɛgɛ. bɔn ala kira nana nin fɔ sɔlɔlɔ alisalamu a bɛ kɛ mun ye sisan mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ ye ni denmusoko ni pɔrɔbilɛmu b'i la lakasin ka pɔrɔbilɛmu b'o bɛɛ lajɛlen na. jaa denmuso o lamɔli yɛrɛ e b� ala ye mun fɔ an ye baraji de do arjinɛ sɔrɔ de do ni nin faamuna mɔgɔ b'i bolo jigin mun na ni nin faamuna fana pour que an bɛ denmisɛnninw to yen ten k'a di diɲɛ ma kɛrɛnkɛrɛnya la k'a di tubabu yɛrɛ fana ma. gɛlɛya belebeleba de do kuwa an munun ye dunanw ye ni anw bɛ na an ma se ka mun faamu e min yɛrɛ bɔra afiriki i e masaw yi dege kan min na e ka den sɔrɔ yan fo ka taa balo ko yan e yɛrɛ fa kan ye i den ti se a la. afɔmuya kɔni ka gɛlɛn e yɛrɛ fa kan y'i den ti se a la n'i kɛra siya fɛn o fɛn ye i den kan ka se a la mɛ a caman na i bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ fan kan y'i den ti se a la a bɛɛ kɛra jɔn sago ye a bɛɛ kɛra tubabu ninnu de sago ye parce que kalanyɔrɔ la denmisɛnni bɛ tubabu de bolo. an ka so kɔnɔna la e fana y'i yɛrɛkɛ tubabu ye i den ɲɛna kan fila te fɔ fa mi na kan kelen a bɛɛ ye faranse de kan nin te haram ye dɛ. ala yɛrɛ kɔ wala voilà, ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum ala kan neuni an kloro ko ko yekabo ko bilibele bay français harami anglais harami allemand harami nada madembe fa kankadi otumana la ka dakene ere ere ka kan ibe mufo iden ko fo kabina be shifitini na ka korobana notani sir afrique dongo doni de santan woro santan shegi

ay reti molo anay afena bi demi sura ba fay man ga defo mi nan sigira woro mi na doro ambo de farida any rek ka na beko ambe beko parce any re banan tawi wali tanu nun de chien parce de be fo jien ko nan tanu nun te fo do reti ay wa umma ko do alaire mako fo ital ala reti se to kan re ma ba re jako ya kabo fo de Nata ega Fransenu, nana ya laje gramel sirafe, ebe defo minkia ni foti. Dambala,

alaka sabati sa k'an na nau sutura auna nabara de la nyuma baranyuman yalaka lugawoyi haramun bi bara na alaka okisho na halalabe suru min na alaka dama alaka mbalo halalala alaka yi rumaji ya ka bo haramun a bayani alauta lafi alaka arjina na ganyoyi bara fen-fen beke sobe nan ba a

جنة الفردوس كنا وَكَبَّرُوتُ تشام بك جين برولا على كوكاني وما ذلك على الله بيزيز وصل الله وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله ومن تبعه بإنسان يوم الدين اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله واليك يرجى الامر كله على نيته وسره لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد اذا رضيت ولك الحمد بعد رضا اللهم ربنا لك الحمد انت قيوم السماوات والارض ومن فيهن ولك الحمد انت فاتر السماوات والأرض ومن فيهن. ولك الحمد وانت خالق السماوات والأرض ومن فيهن. لك الحمد في الأولى ولك الحمد في الآخرة. اللهم ربنا لك الحمد حمدا حمدا ولك الشكر شكرا شكرا وإليك يرجو الأمر كله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا إنا نعوذ بك من همزات الشياطين ونعوذ بك ربنا أن يهدروننا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحد إذا سهلة اللهم سهل لنا الأمور واكشف عن القروب وفرج عن الهموم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض دينا للمدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا إنك عفو كريم تهب العفو اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا اللهم ربنا إنا نعوذ بك من قلب لا تخشى ومن عين لا تدمى ومن عمل لا ينفع ومن دعاء لا يستجاب برحمتك يا رحم الراحمين اللهم صل وسلم وبارك ونعم على عبدك ونبيك محمد وعلى آله ومن تبعه بإنسان المدين سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين